Kakuma c'est dans 30 ans quand Frafinagoun quand Migné Ligue africaine des clubs champions, allez une coupe de la confédération Frafina club ou kanyon down do. Minumbe à phase de groupe ou kofo ni la saison baflani mugone nani baflani mugone duru ko kumu kono. Phase de groupe les sabra nyon down tana do kumi bané fleni Mali Tchebo Ligue la no ye Joliba Athletic Club ye allez Angola Sagrada Esperança Bismillah Bamako yam kunu kari décembre kalon tletani duru sam baflani mugone nani na stade du 26 mars là añu dan jabi kra flani binde yesima se sila Joliba Kanankolo Sagrada Esperança kabo Angola Kanankolo o jabi be Joliba Athletic Club bla aka kulu corona na phase de groupe nu ko kum corona e groupe D ye joro nani na labana ni kuru flaye kle saba ñu don temenen ko bashite adegli karamo de ma Traoré Kafola ni ba don ko Joliba sedantolontana on demsenu do ni yew chien floye ou kaye ni nani na ñu dan kenekan no ye ligue phase de groupe ye de ma Traoré damala ko dona tawla ñu dan to saba ona cheludo kada kan kabiri ñu dan no damna Joliba ma cheludo folo o kuma ka kelendo Joliba jalatiki Ousmane Diallo bolo ale ayira ko dona tawla ñu dami to e saba ye phase de groupe nu ko kuma kono ona fere besiki 5 ans wala sa ona cheludo chubamina nka Bamako ya ñu dan manoro supportero krefe pression chama de beke olukan namora ligue phase de groupe kenekan ameta coupe de la confédération kenekan Mali Tchebo Kelembe no ye stade malien de Bamako ye ale tuntara kunu kari décembre kalon tletan duru sam baflan ngo nanina renaissance sportive Berkane kabo Maroc ale ka wele jabi kle sabla ngo daw do minumbe do coupe de la confédération phase de groupe ko kumu kono stade malien de Bamako bina renaissance sportive Berkane yakoro renaissance sportive Berkane chelukele stade malien de Bamako Kanankolo ñongo da retum bana ka banre ni renaissance sportive Berkane ye penalty soro ka stade Jola Magan sanga bisegni worona na ka sebayata ka to okulu no e groupe B ye o ñemoya la ni kuru koronton ye stade malien de Bamako alebe joro flanana ni kuru nani ye ka bo phase de groupe kenekan minu me ligue ale ni coupe de la confédération kofo kata kafuka jansali kenekan no e kaf awarzi ye Ballon d'Or kodo ñina sa baflan ngon nani o kenebe sigi bintra doyen na décembre kalon tletan woro sa baflan ngon nani na Marrakech no ye Maroc dugu doye Frafina gun sedantolontana mi ka sengola bonyana ka teme sedantolontana to ta kan alebe jansa soro Frafina sedantolontana demseni mi shi ka dogo ka teme beta kan alebe jansa soro club no e ton ye mi ka sengola bonyana ka teme club to ta kan san corona na alebe jansa soro Degli Karamogo mi ka sengola bonyana ka teme Degli Karamogo to ta kan alebe jansa foka ta se équipe nationale mi ka sengola bonyana san kono alebe jansa soro jansa nunu be di chekunda ani musokunda minye akene sigiliye obeke bi nya fo chugwa mina Maroko kawfe Marrakech dugula akene sigili be damine nge tane segi wati no ye temps universel ye na kunchera abedon minu ye jansa usoro VOA Bambara Togo la Bamako Siaka Traoré Kala Selido